أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار تتوبا مصر با غروبو مقبل جلي نمبر 1 فوكتا نمبر 7 أمبي بلا جلين فو أمبي دوغي بلا جلين ولا نتمنىكم بيبولي نافلا سيلي manka wati minuna absika ke haramun do absika ke akone do bo wala handa o bana wala nan bi ambulo sisa o ye selwele be boli selwele kan akiru ani selwele re awa yemuye bo insha Allah wode be ambulo bi selwele rana na chugudi alakira sallallahu alaihi wasallam anaka sahabo utale madina ala ya farda jama commencera ka caya ya famu bo jama commencera ka caya san alakira sallallahu alaihi wasallama anaka sahabo sida amina munde ke pour que ni seli wati sera mo ba do ka fo awa wati sera bena misirla ya parce que yano ka ke ni seli wati sera doron o be nyo wati asoro montre côté ka fa be je ka l'air do fixer oté ma ube ñogon dala jam misir la doro jama mana ceya ube soro kasili aywa sisa ni jamba dun ceara awa absaka ke gelabi nala mala kirana ka sahabo ye ñogonye ambe fendo ke no silwati serambo ke jama be bo aklama ka fo silwati sera bo bela jile do yi haklina ta do fo do ko ka tasma mene o maja ala kirai parce que ni tasma mene na ni shishi korotara sanfe mo waro ka fo sirwati sera o maji ala kirai basi o ni tasma batulaw kan lara do ka suru ngona kerchen o lu tay buru no lu ka batuke wati sera lu be buru fiye ya fam o be nyon dala je o ka ala baturala o fana maji ala kirai kerchen o lu ta o lu ka fiye ya fam o fana maji shima ja ala kirai donc o farla to mabben kelenga okuma utara betari kaso ala ke shufe ala isogodo da Abdullah ibn Zaid la ma meleke ewa ala chedo irale la o seli wole chuga belejen fale nyina kuma surunya la ay fendore ye abulo bo ko libe munkenna ya famu ay fle do ye e chemulo abe ka fire Abdullah ibn Zaid ko kaka fle ndama kibita mungala ko amita ewa ni selwati seramba fie ewa salame udaron ka fo selwati sera ako ayotoi nte dore fina min kaf sakati moga ma chain sorla ka selwelen fo Abdullah ibn Zaid yana sugula selwelen chawa chuga faina o ko fa turla kata asigina kana tukuni kana seli jofana ewa chuga faina dugu jele alakira sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Zaid anana nyefo alakira nyina alakira ko ninte su gwanzai le ala yenindi amade anga silwati donai mako komi bilal kan kateme ka o kanga bukateme ka donc ibe afo bilal yana o kasir wole nay ma ayani fo bilal yana bilal ye sili wole ni ay ka umar ibn khattab to aka sokono ja ala sogo inda ali fanala umar ibn khattab be aka sokono ali kulube sili wole kayna afana bulibatola nana ko alakira awan ne fana yeni nyonye koy aw kuma alakira ko alhamdulillah rabbil alamin alakira ala tanu ma sedwele anana tanne faslu ne franfasiye al adhanu sedwele sunnatu fil mawadi' yurawla allati yurminu al aadatu nilladadu an tajtami'a an-nasu biha mu'akad dalajiye ya famu yoro ni selwati sera mogobe aw mage mogobe bo yoro wer kana ma sunna do aw ka hakela ni selwati sera aw ka seli wele kali jawami'i komi juma misiru juma be seli misir minun kono wal masajid ani misiru do be no juma misirte wala ina fo misiru do be selwati to seli akono men juma sera bebe ta juma misiri bala wala donc akera juma misiri yo akera misiri wore yo juma te selimina o madama ni seli wati kono sera mo be bo fan refe kana aw mage kana seli ma aw ka hakela sunna do
seli waati mana se aw ka seli wele ya fam walma har n'a sɔrɔ misiri tɛ jama yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen mɔgɔw bɛ bɔ fan wɛrɛ ka na i n'a fɔ zawiya n'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na seli aw nɔfɛ walima a bɛ kalanyɔrɔ de la mais ni seli waati sera hakada aw bɛ kalanyɔrɔ de la mais pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ seli waati sera i n'a fɔ madrasa ninnu walima i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen awa misiri bɛ yen nɔ i y'a faamu o tuma har n'a y'a sɔrɔ a dannen don baarakɛla ninnu yɛrɛ dɔrɔn de ma ni seli waati sera sunna don aw ka awa misiri wele pour que mɔgɔw na baara ninnu bila kana seli donc jango n'u bɛ bɔ ayiwa fan wɛrɛ fɛ naam a ko wa huwa seli wele al-i'lam o de ye ladɔnniyali ye ka mɔgɔw ladɔnniya bidukhuli waqti salati ni seli waati donni al-mafrudati n'o ye farda seli o tuma seli wele yɛrɛ laɲini ye o de mɔgɔw n'a dɔn k'a fɔ seli waati sera u bɛ baara minnu na n'o bila kana seli bil alfazi ni kumakanw ye al-mashru'ati n'o nana sariya la kuma i yɛrɛ tɛ kuma dɔ dilan i yɛrɛ ye ayi kumakan minnu nana hadisa la dɛ k'o ye seli wele o tuma i bɛ seli wele n'o de ye i y'a faamu o kumakan ninnu ye jumɛn ye o de filɛ o kumakan ye jumɛn ye o de filɛ nin ye wa huwa ko seli wele Allahu akbar ala ka bɔ Allahu akbar ala ka bɔ ashhadu an la ilaha illallah me shira ka fɔ mashi tɛ fɔ ala ashhadu an la ilaha illallah me shira ka fɔ mashi tɛ fɔ ala ashhadu anna muhammadar rasulullah me shira ka fɔ muhammadu ala ka kirai ashhadu anna muhammadar rasulullah me shira ka fɔ muhammadu ala ka kirai summa yuraji'u shahadatayn kofe abe sɔrɔ ka segi shedaya fila in kan bi arfa ani kanye min kɔrɔtalen don min sautihi ka tɛmɛ a ka kan ka awalan siɲɛ fɔlɔ la o kuma a bɛ sɔrɔ ka continue summa yaqulu kofe a b'a fɔ hayya ala salah aina katara selima hayya ala salah aina katara selima hayya ala al falahi aina katara ni rasurama no kishi hayya ala al falahi aina katara ni rasurama Allahu akbar ala kabo Allahu akbar ala kabo la ilaha illallah ma fuiti fo ala ma Allahu akbar la ilaha illallah uri shin kilota to be shin flaflay hal Allah aw al-imam malik madhabi la Allahu akbar damne naw anilla ba be shin flaflade me madhabi do be ulbe Allahu akbar fo shin nani aw damne la malla bayin ta obeke shin flay a jugula bo a bela jilen kan ya bela jilen kan seli minuna alabatu minun ke cugo kere yala seli konin ko ita soro ni ke cugo chaman be minna ke cugo fla wal masaba o koro de ye pour que ka kuma surunya ala kira de la ka beke adela ka kenen ke cugo ina adela ka kenen ke cugo ina o kuma imana ke cugo imana fen feta kai mai bita sɔrɔ dɔnniba dɔ bɛ nin taasira in ta dɔnniba dɔ bɛ nin ta amma se k'a fɔ ayiwa ka ɲɔgɔn na gosi o la o fɛn ninnu na walima k'a yira ne de ta ye tiɲɛ ye karisa ta tɛ tiɲɛ ye la i bɛ se k'a fɔ kɔni n ta ka girin ka tɛmɛ karisa ta kan n ka dalu ka girin ka tɛmɛ a ta kan mɛ o t'a yɛrɛ k'a fɔ e ta ye tiɲɛ ye karisa ta ye tiɲɛ ye n'i y'o ye ko la ayiwa diina ko na seliw kɛcogo la ne de ta ye tiɲɛ karisa ta tɛ tiɲɛ ye donc ala ko tɛ ko wɛrɛw de don o kuma pour que ka kuma nɔgɔya seli wele o seli yɛrɛ kɛcogo wo awa salamun bilacogo wo awa a fɛn fɛn bɛ ka kɛ n'i y'a ye ayiwa a bɛɛ lajɛlen madama ni hadisa kɔni sahara kɛcogo dɔ bɛ nin kɔnɔ kɛcogo dɔ bɛ nin hadisa in kɔnɔ kɔrɔ de ko ala kira tun b'a bɛɛ kɛ siɲɛ dɔ la a b'a kɛ nin kɛcogo in na siɲɛ dɔ la a b'a kɛ nin kɛcogo in na ma n'i y'a fɛn fɛn kɛ n'i y'a fɛn fɛn ta i ka seli sahalen don ma kuma la surunyana quoi naam o kuma ayiwa hadisa minnu nana dɔw ye Allahu akbar kɛ siɲɛ fila ye daminɛ la dɔw ye Allahu akbar kɛ siɲɛ naani daminɛ la o kɔrɔ de ye n'a kɔni bɛɛ sahara ka bɔ alakira ma o kɔrɔ de k'a bɛɛ bɛ bɛn kɔrɔ de ye o kan i mana kɛ fila ye o a bɛ bɛn i mana kɛ naani o a bɛ bɛn o kuma pour que ka kuma nɔgɔya i bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ o mana min ta dɔrɔn baara kɛ n'o ye dɔrɔn a banna o mana min sugandi o kuma baara kɛ n'o ye a banna naam bon o kuma a kɛlen k'a fɔ k'i bɛ segin shahada fila in kan o bɛ kɛ cogo di sisan ma n'i ko Allahu akbar
يقف أشهد أن لا إله إلا الله يبي كنج نو يدوني أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله وكما بس سيجي كي كان قرأت تونا كسيجي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله دونكتا ولا دونكو تروافر وكو الترجيع كسيجي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله كسيجي عليك وافد مكو الترجيع ما يباي يقول لاني سلوله نكو الله أكبر الله أكبر bu iba do bu dare doni bo ibe do tame ite do tame donc be ashhadu an la ilaha illallah bo fo shinfla ashhadu anna muhammadar rasulullah bo fo shinfla be klaka sika katuguni ashhadu an la ilaha illallah na'am wala donga be ketene wa yazidu aku abi jidlike fi adhan as-subh as-sawma sir walila ba'da qawlihi hayya 'ala al-falah nakili akelen ko fe ka fo hayya 'ala al-falah do naku hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah donga be soro kan njida bafo as-salatu khairun min an-nawm sili kafsa katimasnuka dogo shinfla wa sili kafsa katimasnuka shinfla ya fam donga be as-salatu khairun min an-nawm me obe fo ni fajiri borade fajiri mana bo fajiri kene mana bo abe sili wole minke o kuma o yere de sogma ka sili wole abe salatu fe odila amma sili wole minum be ke yani fajiri kene ka ci boyna fo amino fo o be daga sogma kelen pede me salatu te wolola ya fam salatu te wolola o kuma as-salatu khairu min an-nawm ale kunte sili wole la sili wole damnala ale kunte awa alinna na chugudi alakira sallallahu alaihi wasallama dondola snogode ya mine aywa silwati sera wi alakira kona mana wi alakira kona mana mablalle munmun tala temena alakira ka yarofe aywa asurla ka fuko as-salatu khairu minan nawm ma alakira ko ka afara snoga alakira ko ka afara aywa silwele ka adona soma silwele la ninjudela na'am ako wala yajuzu ate daga an yu'adhana ukawwilike lisalatin siliye min as-salawat al-khams kabin farrasil durununa hatta al-jum'ati har jum'ati ba har jum'ati ba har jum'a ka jum'a sili wele kasro jum'a wati mado no sili fana wati atebe illa salata subhi fasoma kilimbe fasoma sili fa innahu soma yustahabu bakanu an yu'adhana ukawwilike laha alayhi في الثلث الأخير سوق كلانجة ورنا لابنا من الليل كابن الشوف لالا قبل طلوع الفجر ككون فجر بولين ثم يؤذن وكفو بسرعة سلويلك لها صغمي ثانيا شنفلنا عند دخول الوقت سلواتي دوناتي ولا أنيو دفو سلو سلبينو كا سلو نولي كسرواتي ما دوتبه وكونن روي بداعي وتبه ka seli wele ka sɔrɔ seli waati ma don an ye waati minnu fɔ ka sɔrɔ seli waati ma don o tɛ bɛn o fɔ k'a bɔ sɔgɔma kelen pe sɔgɔma a bɛɛ bɛ u ka seli wele sɔgɔma ye yanni fajiri kɛnɛ ka ci mun de kama parce que sufɛla ko ka ca sunɔgɔ bɛ yen janabaatɔ bɛ yen nɔ wa ko ka ca wa pour que u ka se ka kunu k'u labɛn ka na bɛn sɔgɔma seli ma n'o tɛ n'a fɔra fajiri weleli a ka ca la yɛrɛ fajiri welele ani aseli manja bona fara fajiri welele ni mɔgɔ min kunnani awa misiri wele kai na ya sɔrɔ labɛn cogo dɔ bɛ a bɛ se ka kɛ juma sɔgɔma seli wele bɛ se ka ta k'a dan ka sɔrɔ an bɛ labɛn ka se awa misiri la na o kuma n'i ye su tila 6 ye ka taa tile binni na ka taa bila fajiri bɔli la n'i y'o tila 6 ye ma kilancɛ 6nan dan ayiwa i bɛ se ka kilancɛ 6nan daminɛ i bɛ se ka sɔgɔma seli wele o la mais salatu tɛ fɔ la dɛ i n'a fɔ laadala an ka misiri wele la 4 heures du matin ninnu wala 4 heures du matin ninnu i bɛ taa sɔrɔ u bɛ awa misiri wele i bɛ taa sɔrɔ a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ fajiri yɛrɛ bɛ bɔ fo 5 heures walima 5 heures kɔfɛ dɔɔnin ça dépend waatiw tɛ kelen ye quoi i y'a faamu
depuis 4 no iba tasro be misri wole o ba soro fajiri ma bo folo mais salatu te fa wala salatu te wala fajiri yere mana bode sa o be soro ka fo o be seri wole o be soro ka soma seri wole wa salatu khairu min an-nawm be fo odira na'am ako wa yustahabbu ba kanu lil munfaridi ma kilinyi idha kana musafiran nasro tama bado nasro be voyage la an yu'adhina akasili wele li hadith abi sa'id al-khudri wa ka hadisa koso mo kilin ni be sili wele manyini efe wali mayna fanya fo chugo mana na be sili jamala me mo to be fanwore kaw segere aw fana ka hakela mustahabu de do wa sunnati aw ka hakela na ya ke wudo na ma ke fana bana men nasru be tamasirala ma abu sa'id ka hadisa koso akan do ka siri wele wa hadisan ye jumenye abu sa'id al-khudri ala kira du kama dunla ko abu sa'id nan yabala e ka tamaka cha wati be tamala parce que ini ka wa abu sa'id alaikum bagantigi kundo ya famu ale kunye naam bagantigi kundo bo abe to kata aka village la bagan bablo wala kira do kama abu sa'id nan yabala e ka bagan kadie et puis village fara kadie toujours be village la mo kore ebe tamasira la wati be mani be kuma kono ni ibe fe ka seli ibe seli wele ya fam apo ni seli wele kito kuma kulen kono ikan fion fe mana me ya famu jina mai mana mewo adama de mi mana mewo ikan mi se yoro la haraduno bela jilembe shede iya kiyama dona ya famu kuma ubayra ka foni mo gombe tamasira la kan nendo har na seri kilino kan nendo ka seli wele o meni ma ke fentila na'am ma be Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka mesabama ako fasl ngeen fatan panje al adhanu salqil sunnatun sunnani fil mawadi' نقولندي التي نقول بينو العادة اللادنغني أن تجتمع الناس بها سرنا كما مينوغا كالجوامع قوي جمع مسيرو والمساجد أرو مسيرو بينو جمع كتاس النار وهو لا إعلام مسلق لأن التوينينا بدخول الوقت توقت المفروضة كأنني صلي وقتي بغن فرنا بالألفاظ تدغن قانو يعني مشروعات كين غري حديثا دي كين غري شرعا دي وهو كيني الله أكبر الله أكبر الله نقورة أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وشهد الناس كما سنت ما قالت الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله وشهد الناس كما سنت ما قالت وشهد الناس محمد الله فارغا ثم يرجع الشهادتين كم بلاوس ساجن الشهادة كلمة نكوهليا بأرفع تقنه بغمورجنتا من صوته دينا انت أقدنا أولا تهننا ورانات أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله تهننا بي قدنا ينقدن تهونه كم بلاو كلنا ساقي قدنا كلنا بغني قم سلقلان باينا مغبي كم بلي ثم يقول كم بلاوتني حي على الصلاة حي على الصلاة تهلو قرقة السلغة حي على الفلاح حي على الفلاح قرقة كسيغة الله أكبر الله أكبر الله نقوره لا إله إلا الله قبل سنتا ما قد الله ويزيد أو جدنا في أذان الصبح الصعوبة قلندي بعد قوله أسهم بالله هيا على الفلاح كان ومن كوني الصلاة خير من النوم سلنا فسقا أو كن كوني تهيلو ولا يجوز أن تدغنا أن يؤذن إلى قرنيا للصلاة السلرة من الصلوات الخمس جلي فرن سلكو كريا حتى الجمعة هر الجمعة قبل وقتها ناقرنا يا وقت مرو إلا صلاة سوء ما غنت صعوبا سله فإنه صعوبة يستحب ويواقن أن يؤذن لها إن قرنا يا كندا في السلطة الأخير ورنت عن التمول لغرين من الليل جلي ورنا قبل طلوع الفجر نانسامي فجر بكين كاني ثم يؤذن كم بل وقرنا ينا لها صعوبا لا ثانيا تهلنها عند الدخول الوقت والسلوات اللوبرنا ويستحب واقن للمنفرد بانا صلى نندا إذا كان مسافرا لغنى تراني أن يؤذن أنا صلى قلنا لحديث أبي سعيد حديثنا غني أنا فهم وسلم نوران اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم السلام عليكم